jagokɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛba an ka jamana kɔnɔ feedback o bɛ sen na kuma kɛra sogoko gwɛlɛya minnu b'a la jɛkulu minnu n'olu ye alimami Mamu Diko ka kanubaw ye kunu u tun bɛ Kati Nigeria jamana na moto bolilaw maa minnu ni olu bɛ moto taxi de boli u diminen don o ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoniw ye an bɛna min lase aw ma bi Rajab kalo tile 8 Hijira san 1441 don tele ɲɛta mafilɛbaa bɛɛ lajɛlen aw ni su. Ni bɛna kɛ a siɲɛ 13 de min ni doigt fiyɛba ni u b'a wele ko feedback ni jagokɛlaw ani jago dɔnba ŋanaw u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kan. Kunu sibirido kɔni kɛra don ye don min n'u ye sigi ka kuma kɛ fɛn min ye sogoko a bɛ se ka nafa ladon cogoya min na n'o y'a nafoloko ye fo ka taa se kuma caman wɛrɛ ma min ɲɛsilen don sogoko kan an b'a yira u la k'a fɔ jagokɛlaw ka soba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye a ɲɛmaa tun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Ɲanbele ni Salifu Ɲare fana tun bɛ yen nɔ tele ɲɛta to a la u ye min sɔrɔ an k'a lajɛ. Ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to an yɛrɛ ka fɛnw bɛ se ka don ba la cogo min na o kɔni ye hakilina ni miirina ye min bɔra Mali yɛrɛ julaw tɔgɔla soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni an k'a ma ko chambre de commerce et d'industrie du Mali min bɛ ka waleya julaw yɛrɛ tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnnen sugu min sigilen don an fɛ Bamako yan nɔ ni an k'a ma ko feedback a tako 13nan o hukumu kɔnɔna na maa hakili juru caninen kunungo olu kɔni ye barosigi kɛ ka se ka i da don jɔyɔrɔ min yɛrɛ bɛ anw ka jamana na ni o ye Bamaliba ye farafina kilebi bolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka bagan mara yɛrɛ ta sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka bagan sogo yɛrɛ o togoya ka se ka i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ jama yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. Gouvernement ka laɲini ye ka Mali bɔ bagan feere la parce que n'an y'a lajɛ bi ni an ka jatew lajɛ misiw ɲɛnama ka bɔ o de ba an ka jatew la o bɛ place ɲɛnama de la mais an y'a faamuya k'a fɔ n'an ye baaraw kɛ misiw la a bɛ fɛn caman nafa caman se jamana ma o nafa ninnu bɛ taa ka baaradaw yiriwa pour que an ka denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ pour que an ka musow togodala musow ka se ka baara sɔrɔ donc pour que an ka fama denmisɛnninw ka tali ma kɔfɛ donc a bɛɛ y'a laɲini dɔ ye fɛn caman bɛ bagan na min ye nafama ye nka n'u bɔra ni bagan bɔra ɲɛnama an t'o nafa sɔrɔ donc an y'a fɔ o fana la donc bagan fɛnw caman bɛ yen a golo min n'an b'a fɛ an b'a fili ou bien tɔrɔn a tɔrɔn ani hali gerew an bɛ nin bɛɛ fili an t'a dɔn yɛrɛ an bɛ fɛn min k'a la nin bɛɛ bɛ se ka don ba la k'a sɔrɔ nafa bɛ nin bɛɛ la. Ministère ye programme dɔ bila sen k'u b'a fɔ ma ko produit vim ale bɛ ka baara kɛ fɛn damadɔ kan comme u bɛ ka baara kɛ privé ye o y'a ɲini k'a fɔ chambre a ye n'a fara an kan an ka jɛ ka nin baara in kɛ nin baara in bɛ ka kɛ aw de ye donc chambre d'agriculture chambre de commerce ministère de l'élevage ministère de l'industrie bref secteur privé bɛɛ na fara ɲɔgɔn kan ni acteurs la ka hakilijagabɔ kɛ ka programme nin kɛ depuis a daminɛ na n y'a fɔ cogoya min na depuis baganw ka dumuni sɔrɔli nɔgɔya la prix nɔgɔman na o ka bila yɔrɔ bɛɛ o ye kelen ye filanan baganw fana yɔrɔ dɔ ka déterminer k'a fɔ yan de ye baganw bila yɔrɔ ye o ni foro tɛ ɲɔgɔn sira la pour que kɛlɛ kana k'a la o ni foro mɔgɔ b'a ye cogoya min na u b'a fɔ ma couloir de transhumance filanan baganw bɛ se ka kɛnɛya fana sɔrɔ cogo di a kɛnɛya ko la sabanan ni an ye baganw faga a sogo bɛ se ka dun an fɛ yan nɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ hakili sigilen don k'a fɔ k'a sogo bana t'a la n'an bɛ fɛ ka taa n'a ye kɔfɛ fana k'a sɔrɔ bana t'a la o kɔnɔna la ni bagan fara a tɛ sogo dɔrɔn bɔ a bɛ nɔnɔ fana bɔ comme ça an bɛ nɔnɔ sɔrɔ suffisamment.
o togo kelen na julaw tɔgɔla yɔrɔ min filɛ nin ni an ka ma ko parc des expositions Orange Mali ni ale yɛrɛ FEBAC yɛrɛ dɛmɛbaba ye nin kɛnɛ kofɔlen kan an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko partenaire officiel ale ka ɲɛma min sigilen don ka kunnafoni ko kama ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye k'a fɔ olu bɛ kɛnɛ ka kun jumɛn na wa nisɔndiya yɛrɛ sɔrɔla fɛnɛ baara in na ni o ye julaw tɔgɔla sugu kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Comme o bɛɛ b'a dɔn FEBAC ye Mali foire la bɛɛ la belebele ye anw kɔni hakilina ta Orange Mali la toujours anw ye premier partenaire de événement économique minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ Bamako kɔnɔ hali Mali kɔ kan donc c'est normal que an ka kɛ yan nɔ bi nin kɛnɛ in kan pour que ka Orange produit service yira population na an ka client na u ka se ka sanniw kɛ u ka se ka na k'a dɔn Orange bɛ ka fɛn kura minnu sigi sen kan Bamako kɔnɔ ou bien Mali bɛɛ kɔnɔ an nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de kosɛbɛ parce que an bɛ yan nɔ depuis tile 15 sisan ka taa sɔgɔma fo sufɛ n'aw nana stand kan waati o waati aw bɛ client caman sɔrɔ yan aw bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ yan min bɛ ka sanni kɛ min bɛ ka ɲininkaliw kɛ donc o kɔrɔ ko u intéresselen don Orange bɛ ka min kɛ u bɛ fɛ k'a dɔn fana fɛn kura min bɛ sen kan u bɛ se ka fɛn kura minnu kɛ donc ne bolo foire in yɛrɛ sigira o de kama pour que population ka na n'u bɛ fɛ ka minnu san u k'o san mais u bɛ se ka na fana ka fɛn kuraw ye u tɛ minnu dɔn. o togo kelen na jagokɛla wɛrɛw sɔrɔla kɛnɛ kofɔlen kan minnu fana bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya jira. an bɛ yan nɔ Sowote Senba Bisi la o tɔgɔ la k'o représenter foire garɔ la yan nɔ an na ni produit caman ye ka na yira silamɛw la ani jama na produit dɔ i n'a fɔ bisiki gâteau bisiki gâteau nin ye gâteau de ye a bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan Senpara business de b'a représenter Mali kɔnɔ yan bon alhamdulillah depuis an nana n'a ye clients bɛɛ apprécié bon produit do produit mun qualité do et puis produit do moins cher fana do n'a bɛ feere prix détail la 50 francs dɔrɔmɛ 10 ani dɔrɔmɛ 20 bon alhamdulillah depuis an nana n'a ye foire kɔnɔna la kɔni bɛɛ apprécié bon bɛɛ bɛ k'a san n'ala sɔnna ma fana foire fana kɔfɛ an bɛna continuer k'a feere n'o ye an yɛrɛ ka siège la Senpara 2006 Bozola ɔkɔliso kɔfɛla la ni mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a ɲini i bɛ taa produit sɔrɔ yen nɔ. Ne kɔni b'a foli lase n fa ni n baw ani client bɛɛ lajɛlen n bɛ foli las'u ma nin mana in filɛ nin sac in filɛ nin ye u ka u jija u ka nin ɲɛɲini u ka ɲɛdɔn k'a utiliser bon nin filɛ nin ye a ka ɲi kojugu n'an ye nin utiliser sisan mana bɛ se ka interdit an ka Mali kɔnɔ an ka Mali bɛ lafiya an yɛrɛ bɛ lafiya an ka baganw bɛ lafiya bon an kɔni hakilinata de ye nin ye bon an b'a Ala deli Ala k'an dɛmɛ a baara la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ni ko kɔni tora nin togo in na julaw tɔgɔla sugu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi nin ni an ko a ma ko FEBAC a baaraw kɔni kan ka kuncɛ ka bɛn ni nin kari yɛrɛ février kalo tile 2. jɛkulu minnu ani kanubaw minnu n'olu ye Imam Mamudu Diko teriw ye kunu u tun bɛ Kati n'o ye février kalo tile fɔlɔ ye ka sabu kɛ u ka tɔn kɔni u bɛ kɛ ka a ɲɛmayasow kɔni sigi la an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na maa minnu n'olu kɔni ye Kati commune urbaine ye olu ye semasi maaw a y'u bisimila yɔrɔ la n'o ye mairie kɔni ka ɲɔgɔnnajɛrɛ soba ye Kati kɔnɔ Kasim Traoré ale de tun ye mɔgɔ kelen ye min ni a kɔni tun ye candidat ye a tɔn in kɔni ɲɛmaya la Kati kɔnɔ Ali Kulubali ni Laji M Traoré tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an k'a lajɛ. Jɛkulu min bɛ yen ni a sigin bɛ Imam Mamudu Diko ale ka hakililaw sankɔrɔtali kɔni kama coordination des mouvements associations et sympathisants de l'Imam Diko dɔw y'u b'a fɔ ko SEMAS ni olu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka u ka cakɛyɔrɔ n'u ye bureau ye ka se k'u bila Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o senfɛ Bamako commune 6 tɛmɛlen kɔ ka taa se fɛn min ye Kalabakoro ma fɛn min ye u y'u senfa ka se Kati yaasa fɛn min ye Kati bureau o fana kɔni na se ka sigi cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye nin jɛkulu in a ɲɛmaaba n'o ye coordinateur général kɔni ye ale segila ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛn min ye ni jɛkulu in yɛrɛ tali Kati ani don nataw la u b'a fɛ ka fɛlɛ jumɛnw kɛ fo ka taa se fɛn min ye u ka Kati yɛrɛ bureau sigili o bolila sira jumɛnw de kan. Kati ye baara min ye o y'an ka baara ye an ye min laɲini k'a boloda bureau min sigira bi a kɛra kilisi kɔnɔ a kɛra basiki kɔnɔ a kɛra an ka laɲini min n'o ye Imam Mamudu Diko yɛrɛ ka kabini kunu ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa minnu b'a ye diinɛ fara ɲɔgɔn kan na minnu ta ye politique minnu ta ye jamana kanu ye ka se k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ ko nɔgɔ ye n'i ko a jama ma an ka fara ɲɔgɔn kan hakililaw tuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka laɲini bɛ sabati cogo min o de kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ ka baara ye commune 6 bureau sigira commune 5
4-3-2-1 Kalabankoro sigira an bɛ Kati an y'a fɔ sini an bɛ taa Moribabugu Sibiridon an bɛ taa Kayi. Wasade kalafili min bɛ ka na Isa Kawujim a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛn min ye semasi yɛrɛ hakilila ye min ye o ko la Bamako fo ka taa se Kati a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛɛ lajɛlen la nka fɛn min ye Isa Kawujim a kɔni y'a jira k'a fɔ hali sisan k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka jɛkulu fɛn min ye parti dɔw kɔni bɛ Mali kɔni kɔnɔ minnu kɛla sababu ye ka jamana kɔni buruja ko olu a fo ka taa se o partiw ma olu kɔni tɛna se ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔni kɔnɔna na. An y'o fɔ bɛɛ anw ni RPM tɛ taa an ni ADEMA tɛ taa an ni RD ta parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana in cunni olu de don olu de bɛ fanga la kabini Musa binna u bɛ peintureleli de la donc anw bolo anw ni CODEM ka fara ɲɔgɔn kan u sɔnna k'a fɔ anw ye diinɛmɔgɔ ye u ma ɲigi an ye danbetigi ye u ma jigi an k'an bɛ fasoko la u ma ɲigi wa hakilila min ma n'o ye Ibamu ka vision u jɛnna n'o ye u nana an sɔrɔ fo siège de la télé ɲɛna radio ɲɛna aw ye parti politique jumɛn min sɔnna k'o kɛ ni semasi o tɛ yen o donc n'o tɛ min sɔnna k'a fɔ aw hakilila a ma ɲiga la politique la an bɛ se ka cheminer député ɲini na an y'a fɔ sini mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ni CODEM ni semasi donna assemblée la k'o ye semasi ye o ou bien k'o ye CODEM ye o fɔ de k'u ka hakililaw donna parce que an farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka se yen mais n'anw donna yen o bɛ min yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ jaga politique yɛlɛma bɛ se ka k'a la mais n'i siranna i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya ni katikaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ u ka bureau sigilen kɔ u bɛ se ka cellule sigi u ka quartier bɛɛ la k'a fɔ u bɛ se ka labɛn sabati yanni liste clôture cɛ k'a fɔ u bɛ se ka taa anw n'u mana bɛn o kan ni mɔgɔ min sɔnna k'a fɔ i tɛ jamana burujabaga minnu ye jamana halaki n'o ye ADEMA RPM ani IRD n'o saba tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i ma ye o janga woloki la n'i nana k'a fɔ i ni katikaw bureau bɛnna la n'u nana an b'a valider mais olu de b'a apprécier n'u bɛ se ka taa élection na mais an ka principe ye min ye o de ye minnu ye jamana halaki n'u tɛ jɛ ka taa. Maa min fana kɛla maa ye ni o sugantila yaasa ka se ka fɛn min ye semasi Kati dugukɔnɔna semasi ka kɛ o ɲɛmaa ye a fana ɲɛfɔli kɛ maaw ye mun de y'a to fɛn min ye a kɔni ye nin ɲɛmaaya in kɔni ɲini. Ne ye a président ɲini ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ni kun ko ne ma san 2 san 3 san 4 bi kɔ k'a fɔ ko ne bɛna sen don politique la ne kuma fɔ ko ayi parce que ne yɛrɛ bolo politique a mana ɲuman kama mais ne nana mun ye le fait que ne m'an sen don a la ou bien ne ni ɲɔgɔnnaw parce que fɛn mun yirala ne ni ɲɔgɔnnaw la o de ye politique ye ɲɔgɔn tɔ fɛn an bolo mais an nana ye k'a fɔ le fait que i tigi sen don a la o de ye quelque part e bɛ ka maa minnu bɛ yen n'u tɛ ka a ɲini fɛn ka ɲɛ u bɛ ka a latiɲɛ de donc bɛɛ dun b'a dɔn maa si tɛ sɔn k'i ka du kalifa maa la i ma da maa min na donc sigida ka bon ma jamana ka bon ma donc an fana ye décision de ta sa k'a fɔ bi bɔlen kɔ an m'an sen don politique kɛlɛ la an m'an sen don a la Kati kɔnɔ an m'an sen don a la Mali kɔnɔ an pɛrɛlen don ka Imam Dicko soutenir n'a fɔra ko Imam Dicko ka hakilinaw a ye faso jɔ ni hakilinaw ni taabolo mun ye o dogolen tɛ mɔgɔ si la o ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na ne tun bɛ Imam tɔgɔ mɛn mais ne tun tɛ concentré ka Imam lamɛn nka Ala y'a kɛ don dɔ ne dalen bɛ ne bɛ ka télé lajɛ o y'a sɔrɔ Mali commencera ka jɛngɛ a kuma bin ka se nin niveau in na a ye kuma dɔ kɛ stade Omnisport kɔnɔ kuma ye ne miiri janya kosɛbɛ a donni kama ne y'a jateminɛ k'a fɔ ko peut-être que anw bannen don k'an manko k'an sen don a la est-ce que an bɛ ka jigin kɔlɔn min kɔnɔ an bɛɛ de nɔ tɛ wa parce que an y'a to mɔgɔw bolo maa minnu u n'a mankan an b'a fɔ ten. O kɔfɛ semasi a ɲɛmaa ni ye Isa Kawujim ni u b'a wele coordinateur général ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maliden bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛn min ye Mali maracogo ɲuman mara ta nasira fɛ diinɛ fo ka taa se jamana kanu yɛrɛ ta nasira fɛ o na se ka sabati cogoya min na yaasa jamana a na se ka bɔ gɛlɛya caman kɔni kɔnɔ. Jolidi o de lɔbɛnna télé ɲɛta groupe ɲɛta n'o ye télé ɲɛta ani radio ɲɛta fo ka taa se u terikuluw ma n'o ye clubw ye olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka jolidi kɛ an ka jamana sɔrasiw ye kunu sibirido o kɔni kɛra don ye min ni joli caman sɔrɔla a kɛnɛ kan k'a sabu kɛ pɔsi 444 ɲɔgɔnna olu de kɔni taara ka taa di an ka finitigiw ma minnu bɛ kɛ k'u nin dila bi jamana ye maa minnu n'olu kɔni ye jolidi kɛ u kumana an ye Maimuna Kulubali ani Salifu Ɲare olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a lajɛ.
Kunu sibiri ni o bɛnna février kalo tile fɔlɔ ma san 2020 groupe audiovisuel ɲɛta ni o ye télé ani radio ye ka fara u terilakaw kan olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ ka joli di kɛ ka di an ka finitigilakaw ma o kɔnɔna la joli bɔrɔ 144 ne sɔrɔla ni an ko ma ko poche de sang mɔgɔ min ni joli di i bɛ nin dɔ de kisi a dun fɔra ko maa o maa ni e ye nin kelen kisi a bɛ komi ko i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de nin kisi o de kɔnɔna la maa minnu ni olu y'u joli di u ye u ka nimisi wasakanw yira a fɔra ko jamana jɔ la bɛɛ lajɛlen ka na k'i ka biriki den kelen da o ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ o waati de jamana mago bɛ jɔ a den ɲuman bɛɛ la anw bɛ waati min na gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ wa bi an mago bɛ jamanaden ɲuman kelen na bɛɛ lajɛlen na n'a fɔra ko ka kɛ kuma o ma ko dɔ de ka wuli ka organiser o de la télé ɲɛtaa ɲɛmɔgɔyaso ani radio ɲɛtaa ɲɛmaayaso olu jɛra ka tɛgɛ di kɛ ɲɔgɔn ma ka wele bila alisilamɛw ma u ka se ka bɔ ka wele bila jamanadenw ma u ka se ka bɔ ka wele bila adamaden ɲuman bɛɛ ma ni min bɛ se i ka na i joli di joli in di la wari tɛ d'i ma fɛn wɛrɛ tɛna d'i ma dɛ i b'a di Alahu Taala jati de kama ka d'a kan e b'a fɛ ka maa wɛrɛ de dɛmɛ n'i ye maa dɔ dɛmɛ n'i joli ye a ma fɛn tiɲɛ i ye nafa lase ale ma. An bɛ k'an ka ɲɛnamaya yɔrɔ dɔ de di an bɛ k'an ka kɛnɛya yɔrɔ dɔ de di k'an ka ɲan joli yɛrɛ de kɔ ka jan joli kɔ pewu k'a di an ka golomasiri tabagaw ma k'a di an ka faamaw ma k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye k'an b'u kɔ dɛ anw b'u kɔ bi an b'u kɔ sini anw ka sɔrɔdasiw ye maa cɛsirilenw de ye mɔgɔ jijalenw de don fasoden ɲumanw de don denkɛ dusumaw de don dusu de b'u kɔnɔ dusu de b'u kɔnɔ anw ka sɔrɔdasiw. Donc min se ye min ye ka d'a kan dɔw de bɛ k'u ni falen anw ye bi den dama min bɛ ka da bi mɔgɔ dama min kɛra landurutɔ ye bi joliko dɛsɛ fana bɛ yen i bɛ fɛn bɛɛ san ta ye diɲɛ kɔnɔ fo n'a kɛra joli ye donc adamaden anw yɛrɛ de dama de bɛ ɲɔgɔn ni hinɛ ni joli ye o de kama n'a fɔra ko bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka kan ni o ye ka na kɛnɛ in kan ka ni i joli di an lakanabagaw ma o de ye se kɛnɛ in kan. Ne nana joli di kɛnɛ kan fasoden ɲumanya sababu la an nana an bɛna joli di an ka Mali tenitigiw ma an bɛ dugawu k'o ye komi olu de b'an lakana an bɛ Ala ta kɔfɛ an bɛ dugawu k'o ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ si ni kɛnɛya ye. Bon jeliko in na vraiment a nafa tɛ fɔ ka ban an ka sɔrɔdasiw y'a fɛ cogo min na a nafa tɛ fɔ ka ban parce que jeli volontaire an b'a ta k'a di an ka tenitigiw ma parce que jeliko in n'i y'a bɔ i yɛrɛ la an tɛ se ka aramu sa u ye bɛrɛdamu t'an bolo k'a d'u ma mais an ni y'an ta ye an jeli an b'a bɔ k'a d'u ma fɛn fɛn mɔnɛ donna an yɛrɛ la ko poche fila tɛ se ka di sinon n nana a kama n ko ka kelen ta ka kelen ta yan mais o kɔnɔ ko fila tɛ se ka di ko kelen bɛ se ka di donc an se kɛra nin ye. An bɛ maaw hakili lajigi u k'a dɔn k'a fɔ ko ka i joli bɔ i la k'a di i mɔgɔninfinɲɔgɔn ma ko nafaba de bɛ a la sabu joli tɛ sɔrɔ togoya si la f'a ka bɔ maa dɔ la ka tila ka a don maa dɔ wɛrɛ la fɛn min don a tɛ dilan togoya si la. Groupe audiovisuel ɲɛta maaw bɔra ka nin ŋaniya ɲumanya min kɛ nin kan ka kɛ sababuya ye maa wɛrɛw fana ka nin n'a ɲɔgɔnnaw ladege an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka sankɔrɔta ani kunkɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ka kolosuma ale ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ. An ka farafinna ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu lajɛ. Guinée Conakrykaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka jɛkulu min sigilen bɛ ka u ka sariyasunba yɛrɛ lafasa olu kɔni ye kunnafoniya dɔw di k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'olu kɔni minɛna taama kɔni na janvier kalo tile 13 tɛmɛlen n'u tun y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma kura min bɛ yen ni jamana ɲɛmaa bɛ fɛ k'a don sariyasunba la k'u tɛna sɔn a ma ko u ma kofɔlen ninnu n'i y'u ta k'a lajɛ u bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ an bɛ don laban minnu na kasobon kɔnɔna la nin jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ olu kɔni minɛna nin taama in kɔni senfɛ ka taa u datugu u bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ an bɛ don laban minnu na o de kɔni kɛra min sababu ye maa dɔ yɛrɛ bɛ n'a bɛ wele ko Alpha Sadio Balde ale y'a jira k'a fɔ ko ale ye wulikajɔ bila sen kan ka taa a ka maa dɔ kɔni lajɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a taara ye k'a fɔ a balimakɛ bɛ degun kɔni kɔnɔna na kasobo in na nka laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ maa minnu kɔni minɛlen bɛ u ma juguman fɔ u y'a jira k'a fɔ laɲini min bɛ jamana ɲɛmaa la n'o ye ka sariyasunba kɔni falen walasa a ka se k'i kan bɔ fanga nɔfɛ tako sabanan na ko olu tɛna sɔn o waleya ninnu ma o de kɔni kɛlen bɛ sababu ye u ye nin maa kofɔlen ninnu minɛ k'u datugu maa dɔ yɛrɛ yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw la olu tun bɛ 2000 de sara ka taa u ɲɛda u ka mɔgɔ ka taa dumuni d'u ma nka dɔ fana y'a jira k'a fɔ n'o ye Mamadu Aliyu Balde a ko ale balimamuso dɔ den bɛ yen o bɛ san 16 ɲɔnbɔɲɔnko la ko a taara ɲɛ d'a kan i b'a ye k'a fɔ a bɛ deguba kɔnɔ barisa bana tun bɛ ale balimamuso den na a datugulen kaso la o kɛlen bɛ a ma gɛlɛyaba ye olu kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Alpha Condé laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'olu minɛlen don k'u datugu ka sabu kɔni kɛ u taamana k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa bɛ fɛ ka yɛlɛma kura min don sariyasunba la k'i kan bɔ fanga nɔfɛ tako sabanan na k'u tɛna sɔn o ma k'u ka nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bila o bɛ se ka kɛ sababu ye nin maa kofɔlen ninnu ka denbaya bɛɛ lajɛlen nimisi bɛ se ka wasa u hakili bɛ sigi.
Farafina jamana min be no ni an ko a ma ko Nigeria u yɛrɛ ka faba ni a bɛ fɔ a ma ko Lagos moto ni sen saba boliba minnu kɔni be yen no olu ni dusukasi kɔni be ɲɔgɔn na an be don minɛ ko bi ka sababu kɛ ni ye Nigeria faba yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye Lagos ye u ka gouverneur ale kɔni nana sariya kisɛ dɔ bɔ ka bi ka jira k'a fɔ moto ni sen saba ninnu u kɔni ka boli o kɔni be na jɔ Nigeria yɛrɛ faba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka siraba dɔw be ka taa se u ka pont yɛrɛ yɛlɛnda dɔw be ka fɔ ni moto ni sen saba a kɔni tɛna boli Nigeria yɛrɛ faba kɔnɔna na bilen nin kɔni kelen do dusukasi ko kɔni an be don minɛ ko bi moto ni yɛrɛ sen saba bolibaw bolo Nigeria jamana yɛrɛ kan ni Nigeria yɛrɛ faba ta k'a lajɛ n'o ye Lagos ye nin ye dugu ye min ni a jama kɔni ka can kosɛbɛ bari a yirala k'a fɔ maa miliyɔn 20 bɔɲɔnko olu bɛɛ lajɛlen de be Lagos olu ka taga ni ka segin walima ka munumunu salo a bɛɛ lajɛlen fanba o be kɛ ni moto ni sen saba in de la moto ni min ni u yɛrɛ b'a wele ko keke dɔw ko Okada ni moto ni sen saba maaw magoɲa fɛnba do do Nigeria yɛrɛ faba la ni o ye Lagos ye maa dɔw kɔni sɔrɔla minnu yɛrɛ u ka dusukasi fɔ bari dɔw y'a yira k'a fɔ nin gwɛlɛya min natola filɛ ni Nigeria yɛrɛ faba la ni a fɔra ko ni moto ni sen saba boli kɔni ka jɔ min ni a sariyaw be labatoli daminɛ kunungo yɛrɛ sibiri ni o bɛnna février kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ma nin bena kɛ gwɛlɛyaba de ye ka ɲɛsi a bolibaw yɛrɛ ma lakɔliden dɔ kɔni sɔrɔla min ye dantigɛli kɛ ale ka ɲɛfɔli la ale y'a yira k'a fɔ nin bena kɛ gwɛlɛyaba de ye ale yɛrɛ lakɔliden kofɔlen kan bari ni ye Nigeria faba yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka université dɔ kɔni be n'o ye sanfɛ kalanso dɔ ye ale kɔni be kalan kɛ o sanfɛ kalanso in de la wa ale yɛrɛ b'i dahirimɛ ɲini ni moto ni sen saba in de ye nka kana ye k'a fɔ sugo ani dugusɛjɛ cɛ ka se ka sariya bɔ min bena ni moto ni sen saba kɔni ka bolili jɔ o ye degunba de ye ka ɲɛsi olu yɛrɛ ma o kɔfɛ moto ni sen saba boliba dɔw kɔni sɔrɔla min fɛnɛ y'a ka dusumakasa yɛrɛ yira bari ale y'a yira k'a fɔ maaw kɔni u ka nafolo de ta ka don ni moto ni sen saba ninnu na ni a be fɔ a ma ko Okada dɔw ko keke ka n'a ye k'a fɔ sugo ani dugusɛjɛ cɛ k'a fɔ baara ninnu bena jɔ o bena kɛ degunba de ye nasɔngɔ ɲininaw ma halisa o maa kofɔlen k'a ɲɛfɔ togo la a ko n'i ye nin gwɛlɛya ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni tɛ ka laɲini wɛrɛ sabati o de ye denmisɛnninlaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka don suɲɛni na walima u ka taa fara jatigɛwale yɛrɛ maaw ka borno ni o ye Nigeria yɛrɛ kɔgɔduyanfan ye a ma kɛ fɛn fɛ donna natɔla la wulikajɔw kɔni bolo dalen don moto ni yɛrɛ bolibaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria yɛrɛ faba la ni o ye Lagos ye min b'a to u yɛrɛ be se k'u ka dusumakasa yira cogo min na ka u ka gwɛlɛya ɲɛfɔ seginkɔ yɛrɛ be se ka boloda ni sariya kisɛ in na cogo min na ni a kibaruya kɔni kɛra fɛn min ye donna natɔlaw la an ben'o fɛsɛfɛsɛni ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. République démocratique du Congo kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko province de Nord Kivu ni dugu dɔ bɛ yen n'o bɛ wele ko Beni Bamanciw ka waleyajugu kɔni kɛra sababu ye ka maa 70 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni faga ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na o waleyaw kɔni kɛra sababu ye ni sigida maaw yɛrɛ ye kunnafoniya dɔw di ka yira k'a fɔ ko jamana marabaaw n'o ye Félix Tshisekedi ale n'a ka marabolo ɲɛmaa maaw ye k'u tɛ k'u cɛsiri nin yɔrɔ kofɔlen in bɛɛ ni basigi sabatili la barisa ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoniya dɔw kun dira RDC maaw kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Bamanci kofɔlen ninnu n'an b'u wele ko force alliée démocratique ko u tun ye u bɛɛ lajɛlen kɔni si tunu o tɛmɛnen kɔfɛ hakilisigi kɔni kun sabatilen don RDC fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ka marabolo la min bɛ wele ko Beni nka a yirala k'a fɔ ko nin dɔku laban in na Bamaciw ye waleyajugu dɔ bila sen kan nin yɔrɔ kofɔlen na tuguni o kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni dabali banna barisa jamana lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ tun y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko Beni yɛrɛ marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko lakana kɔni sabatilen don min ye Bamaciw ye k'u tɛna waleyajugu kɛ tuguni a yirala k'a fɔ ko siraba min bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ RDC yɛrɛ marabolo la min bɛ wele ko Beni o siraba in yɛrɛ nimoro bɛ wele ko RN4 lakana tigilamɔgɔw kɔni bɔra ka jɛnsɛn nin yɔrɔ kofɔlen na walasa lakana ka se ka sabati yɔrɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen na u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnyanfan fɛ nka min ye Beni yɛrɛ lasigidenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ jamana yɛrɛ tilebiyanfan fɛ lakana sabatilen bɛ nka min ye jamana yɛrɛ kɔrɔnyanfan ye Bamaciw ka waleyajugu bɛ ka to ka bali ka kɛ san ani waati u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana o de bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye RDC fantan naani bɛɛ lajɛlen na lakana bɛ se ka sabati i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ b'a laɲini cogo min na. Irak jamana kan tagamalikɛla minnu kɔni bɛ yen nɔ an bɛ don minɛ komi bi olu fana ni dusukasi don ka sababu kɛ ni ye Irak yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ u ka faba ni o ye Bagdad ye a bɛ waati bɔ maaw kɔni kelen don ka tagama kɔni boloda su ani tile kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko place Tahrir nin kɛnɛ kofɔlen kan maaw kɔni bɛ yen nɔ su ani tile u ka dusumakasaw yɛrɛ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ Irak jamana yɛrɛ kan nin waati laban ninnu na bari maaw kɔni ka laɲini ye fɛn min ye n'i ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba ta k'a lajɛ n'a bɛ fɔ
fɔ ma ko Nations Unies o tun kelen do ka waleya minnu bila sen kan min b'a to basigi yɛrɛ bɛ se ka na Irak jamana kan cogo min na o waleya in kɔni sonsorola tagamalikɛlaw kɔni kelen do k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to o baaraw yɛrɛ bɛ se ka daminɛ o kɔfɛ o kelen do k'a jira k'a fɔ kalafiliw ka boloda joona joona min ye wasaden kalafiliw ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma min b'a to basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati Irak jamana yɛrɛ kan o tagama min ni o kɔni bolodalen do Irak jamana kan a jirala k'a fɔ ka bɔ a daminɛ la ka na bila fo sisan na maa min kɔni bɔnɛna ani na a bɛ taa se fo maa 600 bɔɲɔgɔnko ma min kelen do dusukasiba ye nin tagamalikɛla ninnu yɛrɛ bolo min kɔni kelen do dabaliba ye ni o donnen do tagamalikɛla ninnu ka gwɛlɛya la o de ye k'a fɔ u ka lakanabaw marifa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni o de ye kɔnɔfaga marifa ye an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la u bɛ ka laban ni ko o de ci tagamalikɛlaw la tagamalikɛla ninnu dɔw kɔni y'u ka dusukasi yira k'a fɔ n'i ye nin marifa kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko chasi ni o de ye fɛlɛbɔ ye donso yɛrɛ bɛ taa ni marifa min ye kungo kɔnɔna na nka ka na ye o tɛ ci sogo yɛrɛ la o tɛ ci kɔnɔ na nka ka na o de ci adamaden na olu kɔni tɛ se ka jɛ n'o ye cogo si la o kɔfɛ dusukasi wɛrɛ min kɔni fana bɛ tagamalikɛla ninnu kan an b'a fɔ minnu yɛrɛ ma nanzarakan na ko manifestant u ka maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni maaba don Irak jamana yɛrɛ kɔnɔna na bari a jirala k'a fɔ situ ka ɲɛmaaba don n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Moqtada Sadr ale kɔni nana fɔ a ka maaw ɲɛna u k'u senbɔ tagamaba min kɔni bɛ ka kɛ Irak jamana yɛrɛ kan nin waati in na u k'u senbɔ o tagama la o kɔni nana kɛ gwanfɛn tagamalikɛla ninnu dɔw ka fɔ la bari u y'a jira k'a fɔ Moqtada Sadr a kɔni nana janfa de ta ka olu sɛgɛrɛ min b'a to olu yɛrɛ bɛ ka laɲini min ɲini ni o ye kun ye o kun ka olu bɛɛ lajɛlen ta k'o bila ji la gwɛlɛya kɔni bɛ Irak jamana kan an bɛ don min ko bi tagamalikɛla ninnu ni an ko ma ko manifestant olu bɛ k'u sɔn lakanabaw yɛrɛ fana bɛ k'u sɔn a na to jɔn t'a la nin ye ɲininkali ye min ni a tɔ min gulonnen bɛ to an bɛ foli bila ka taa aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen tele ɲɛta o de y'aw ka barokɛ kɛnɛ ye o de y'aw ka tele filɛ kɛnɛ ye o y'aw ka kunnafoni ta kɛnɛ ye danaya de bɛ o kɛ o tuma an bɛ dugawu don de kɛ sa halisa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisigɛ la aw salamu aleykum